Ambalma bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka sɔgɔmada foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw to a sigiyɔrɔw la m'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 sanga 2 bɛ o sanfɛ radio Royal FM sababu kumabulon kɔnɔna la waati kelen in de filɛ nin ye Muruni Kala Badara Alu Kulubali Sinika Jamorikɛ ale bolola montre la anw fɛ yan Zegwa Lafiyabugu lamɛnnikɛ jɛkulu waati kelen in de fana bɛ aw ka kunnafoniw lase waati kofɔ aw ye bamanankan na an bɛna kunnafoni minnu walawala aw ye bi sɔgɔmada in na o jɔsenbaw de filɛ nin ye Asimi Goita ni ale bɛ camancɛ fanga ɲɛmaaya la bi a bɛ ka sigi ka fɔ kɔni caya kosɛbɛ ni Mali jɛkulubaw bɛɛ lajɛlen ye walasa cogoya mun na hali bi mun ye camancɛ fanga ye baara minnu bolodalen bɛ a kɔnɔna la o baaraw bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna la cogoya mun kunungo kucala min ye kɔri sɛnɛnaw olu ka tɔnba n'a bɛ wele coopérative des producteurs de coton du Mali olu ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ min kun dɔwɛrɛ tɛ ka camancɛ fanga maaw ka u sɛnsɛn ka dɛmɛ don u ma u ka baara kɔnɔna la kunnasini Faransi ministre min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw ma y'a jira k'a fɔ olu ni Mali ka baarakɛɲɔgɔnya sɔrɔsi kunda walima n'an bɛ se k'a fɔ lakana kunda o baaraw kɔni sunsurula yani ɲɛmajɔ ka don kow la M5RFP bi ye jɛkulu kofɔlen in sigilen sen kan a san kelen ye o de kama kunungo ni o bɛnna juma ma ni ma kofɔlenw o ni u nɛfɛmaw bɔla ka caya kosɛbɛ walasa ka u ka jɛkulu san kelen ka o ɲɛnɛjɛw bolo da Kayi mara ɲɛma a ye misiri dayɛlɛ dɔ kɛ kunu misiri min na a jɔra Ansarudine Islamiya maaw fɛ olu ka bolofara mun n'a bɛ Kayi dugukolo kan ni kunnafoniw ka fara farafinna ani jɛnselɛkɛ naani taw kan o de bɛna walawala aw ye sanga dama dama kɔnɔna la kuma bara Abdul Jalo Karim Sidibe ale bala ka baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi an ye Bujalo bɛ nɛgɛw karafe la ka sanga ni bi sibiri ye juin kalo tile 5 san 2021 o tola lamɛnbaaw ne ni aw an ka jɛ ka masa in fo ni ka tila k'a ɲini o masa kelen fɛ ale min y'an sigi hɛrɛ la a ka an wuli sahaba kɔnɔna la an ka jamana ba Mali kunnafoniw na a bɛ tile dama dama bɔ bi mun ye Asimi Goita n'ale kun ye camancɛ fanga ɲɛma dangan ye a ye fu siri camancɛ fanga ɲɛma mun ye bandaw fo ka taa se a ka minisiri ɲɛma ma Muktar Wan olu ka baaraw la kabi o don sa fo kana bila bela Asimi Goita a sigila ɲɛmaya la n'a dun ma ɲɛ jamana baara maa kelen tɛ se ka kɛ fo jamanadenw bɛɛ lajɛlen de ka bɛn kelen ma o de hukumu kɔnɔna la Asimi Goita a ye sigi ka fɔw caya kosɛbɛ ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye an ka jamanaw kɔnɔ misaliyala min ye politiki jɛkulu ye ani olu ye ɲɔgɔn ye ka taa se société civile lafasatɔnciw ni o ye syndicats ye
dinemaw muso jɛkulu fo ka taa se denmisɛnnin jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ni ɲɔgɔn ye kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen senfɛ Asimi Goyita kɔni y'a jira k'a fɔ hakilina kelen pe de bɛ ale la o hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bɛ bolo min ka bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bolo man ɲi n'a dun ma ɲɛ min kɔ fo maliden bɛɛ lajɛlen de ka bɛn kelen ma ka sigi kafow ka olu boloda walasa bɛɛ lajɛlen hamina ye mun ye jamana kɔnɔ o bɛ se ka sabati cogoya min na mun ye bɛn ni kelenya o ka sabati jamanadenw o bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔn ye kelenw senfɛ ɲininkaliw kɔni tɛnkunna Asimi Goyita la ka sanga ni jamanakuntigi kalata minnu n'olu bɛ labɛnna an ka jamana kan san 2022 nata Asimi Goyita kɔni y'a jira k'a fɔ tamakiya foyi tɛ yen o jamanakuntigi kalafiliw o bɛ labɛnna awa waati min ni a kofɔla ale bɛna a seko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa o waati bɛ se ka labato o cogoya minɛ Asimi Goyita ye malidenw wele ka na a y'u wele ka na bɛɛ lajɛlen ka sigi k'i hakili jakabɔ fɛɛrɛ jumɛn kan ka sigi sen kan nin waati kofɔlen in na walasa camancɛ fanga a baaraw bɛ se ka boloda nɔgɔya kɔnɔ o senfɛ an b'aw hakili lajigi k'a fɔ min ye ntɛnɛn nata ni o bɛ bɛn juin kalo tile 7 ma 2021 Asimi Goyita a bɛna sɛbɛntiya a ka camancɛ fanga ɲɛmaya o baaraw kɔnɔna la o de kun kɔnɔna la wele bilala jamana caman ɲɛmaw ma ni o ye farafinna jamanaw o ɲɛmaw ye minnu ni u kan ka ye kɛnɛ kan kabi don min kɔni Asimi Goyita ye a ye fanga ta fo kana bila bi la Mali bɛ jɛkulu o jɛkulu la o jɛkulu kɔni ye a lase ka fɔ olu ni Mali ka baarakɛɲɔgɔnyaw o banna baaraw sonzorola ni yɔrɔ kofɔlen in na fo ka taa fɔ sigikɛla kana olu ka laɲini ma o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye civilaka ka bila fanga na farafinna kelenniyatɔ ni o ye Union africaine ka taa se CEDEAO ma kunu kelen in na min ye Banque mondiale ni o ye jɛnseleke 4 wari bonba ye ale fana y'a jira k'a fɔ ale ka baarakɛɲɔgɔnya ni Mali a bɛ sonzoro ni yɔrɔ in na fɔlɔ fo ka taa se waati nataw kɔnɔna la Banque mondiale ye yamaruya di a ka maaw ma an ka jamana kɔnɔ o kana wari kɔni foyi labɔ kɛsu kɔnɔ ka di jamana ɲɛmaaw ma o wari min ni a bɛ ta ka foroba ba i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso walima sirabajɔw o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sonzorola ni yɔrɔ kofɔlen in na Florence Parly ni o ye Faransi jamana o sɔrɔsi ɲɛmaa ye o fana ka laseli dɔ senfɛ a jira k'a fɔ min ye opération Barkhane olu ni an ka jamana sɔrɔsilakaw baara mun tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lakanagun kan o baaraw sonzorola an b'aw hakili lajigi min kɔni ye Paris olu y'a jira k'a fɔ taa ni ka segin t'a la awa kuma yɛrɛ t'a la min ye civilaka ye fo o de kana jamana ɲɛma n'o tɛ awa baarakɛɲɔgɔnya min kɔni bɛ olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o baarakɛɲɔgɔnya a bɛ yobu yaba kosɛbɛ M5 RFP juin kalo tile 5 2020 juin kalo tile 5 2021 ni y'a san kelen ye jɛkulu kofɔlen in sigila sen kan kunu ni o ye juma ye ni ma kofɔlenw kɔni bɔla ka caya kosɛbɛ juma bɔli a ma kɛ kunfɛ ko ye i n'a fɔ ko labɛnnaw y'a fɔ cogoya minɛ sabula olu ka bɔli fɔlɔ k'u ka nusɔngoya taamaw boloda o bɛnna jumadonya dɔ ma o de kama kunu juma ma 5 RFP maaw la olu kɔni lajɛrɛla ɲɔgɔn kan an ka jamana faaba kɔnɔna la yɔrɔ min ni a bɛ wele place de l'indépendance o ma ba fila cɛla n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Russie jamana o drapeau kɔni tun bɛ maa caman bolo o de b'a jira k'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya Mali ni Russie cɛ o ka di olu ye min kɔni ye Faransi jamana ye kuma kolonw kɔni bɛ ka seri olu kan o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye baarakɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lakana kunda o man di olu ma caman ye an b'aw hakili lajigi k'a fɔ min ye M5 RFP nin jɛkulu sababu ye ka fu siri Ibrahim Boubacar Keita
ale ka fanga na min ye u ka kola bɛɛ Choguel ko kala lasili minnu kɔnɔna la Choguel ye wele bila Union africaine ma ka taa se CEDEAO ani Faransi jamana ma u ka sigi u kɔ kana u ka jamana in ka tɛgɛ di jamanadenw ma k'a baara. Choguel y'a jira k'a fɔ Mali bɛ bolo min kan bi a ka kan min ye Union africaine ka taa se CEDEAO ni Faransi u ka Mali tɔbɔ k'a bilasira walasa cogo min a bɛ nin gɛlɛya mun kɔnɔna la a bɛ se ka bɔ o gɛlɛya cogoya mun na. Min ye ni M5 RFP kelen ɲan bɛ hakili lajigi k'a fɔ waati min na bandaw kun bɛ camancɛ fanga ɲɛmaya la o kun kɛlen bɛ ka labɛnw sabati kosɛbɛ. Labɛn minnu kɔnɔna la o kun ye laɲini dɔw sabati mun kun ye ka bɔ ka nusɔngoya taamaw ka o boloda ka ɲɛsin bandaw ka fanga ma. Buguni maaw bɔ denmisɛnw maakɔrɔw bɔ ka caya kun dɔwɛrɛ tɛ min ye dɛmɛ ka ɲɛsin sɔrɔsilaka minnu bɛ fanga na ni o bɛ wele autorité de la transition. Nin ma ko fɔ ko la bɛɛ lajɛlen ka a sɛbɛntiya ka fɛ sini awa olu seko n'u damayira ye fɛn fɛn ye walasa baara ninnu bɛ se ka kɛ sababa kɔnɔna la cogoya minɛ i n'a fɔ camancɛ fanga baaraw olu bɛ o bɛɛ lajɛlen sabati. Nin bɔli kun ye k'a jira k'a fɔ olu bɛ sɔrɔsilakaw nɔfɛ bi wa olu b'u nɔfɛ sini olu bɛ jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya olu bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati. An ka jamana marabolo fɔlɔ la ni o ye Kayi ye kunun Kayi mara ɲɛmaa ni o ye Musa Sumare a ye misiri dayɛlɛ dɔ boloda misiri min ni a jɔla Ansardine o bolofara min bɛ Kayi jamana kan min ye Musa Sumare ni o ye Kayi mara ɲɛmaa ye a ye misiri in dayɛlɛ Sherif Usman Madan Haidara ale tɔgɔla ni ale ye Ansardine ɲɛmaa ye. O tɛmɛnen kɔfɛ Mali alisilamɛw ka jɛkuluba ni o ye Haut Conseil islamique o ɲɛmaa ni misiri kofɔlen n'a jɔla Kayindi a tɔgɔ dala El Hajj Buna Nyang ale de la. Misiri dayɛlɛ fɛn min kɔni Ansardine maaw ye u y'u ka nisɔndiya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma ni o ye Sherif Usman Madan Haidara sabula nin de k'a bɛ ɲina i kɔ u ye foli ɲɛsin u ka ɲɛmaa ma min fana ye Kayi mara ɲɛmaa a ye alisilamɛw wele ka na bɛn ale kelenya ma jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. République démocratique du Congo farafinna kunkan ko kibaruyaw la kunu ye a tile 8 ye Goma tasumaji min n'a kɔni bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ n'u b'a wele volcan Nira Congo ale kɛra sababu ye maaw bɛɛ lajɛlen ye dugu bila ni ka taa o kalifa don o kɛrɛfɛ duguw la. Maa 230 ani 30 bɔɲɔgɔnko gatigiw la u n'u ka gadenw kɔni jagoyala ka bɔ nin yɔrɔ kofɔ i n'a fɔ Rwanda walima sigida min n'a bɛ wele Sake. Nin ma kofɔlenw kɔni bisimilala lakɔlisow kɔnɔ ani alabato u yɛrɛ ka kuma lasela balo min n'a bɛ se olu ma balo in a tɛ olu labɔ nka kabi don min u taara nin dugu kofɔlenw na min kɔni ye wulikajɔw ye o sabatila kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin jɛkulu dɔw ani adamadenya dɛmɛni jɛkulu dɔw fɛ walasa cogoya mun nin ma kofɔlenw bɛ se k'u ka waatinin k'a kɛ lafiya kɔnɔna la yanni basigi o ka nati Goma u ka sigi u ka gadaw la. Kinshasa min kɔni ɲɔgɔn sama ye o bɛ olu ka jamana ɲɛmaa ani Faransi kiritigɛlamaw ni ɲɔgɔn cɛ o sababu tɛ dɔwɛrɛ min ye Denisa Sungeso ni o ye Kinshasa o ɲɛmaa ye a ka pankulu dɔ kɔni minɛnen bɛ Faransi ka jɔ pankulu dilanjɛkulu dɔ fɛ ni o ye Comix ye
komiksi y'a jira k'a fɔ ni pankurun kofɔlen ni a sanna kabi san 1992 awa wari tɔ min bɛ o de sababu kama juin kalo tɛmɛnen pankurun in talen Faransi komiksi fana ye yamaruya di pankurun in a kana pan ka segin Kinshasa kɔ mun kɔni ye kiritigɛla olu y'a sɛbɛn komiksi ye mun kɛ a ka kan o ka wari mun n'a bɛ jamana ɲɛmaa in na ni o ye Denis Sassou Nguesso o ka sara walasa pankurun in kɔni ka se ka bɔ Faransi jamana kan sabula pankurun tɛ jamana tɔgɔ la a tɛ jamana o baarakɛyɔrɔ tɔgɔ la i n'a fɔ jamana olu ka lasigiden mun n'a bɛ Faransi n'a dun ma ɲɛ k'a bɛ Denis Sassou Nguesso de tɔgɔ la awa komiksi ni o ye pankurun dilanjɛkulu ye o ni min ka kan Denis Sassou Nguesso ka o d'u ma Nigeria Mahamadou Buhari ye laseli dɔw kɛ bɔlɔlɔ kana sira min n'a bɛ wele Twitter laseli in kɔnɔna la jamanakuntigi min ye Mahamadou Buhari a y'a jira k'a fɔ maa o maa i ko k'i bɛ dankari olu ka kelenya la maa o maa i ko k'i bɛ dankari bɛn ani basigi la olu ka jamana kɔnɔ awa fɛn fɛn kɔni ni o ka kan ni kɛlɛ ye ka ɲɛsin ma olu b'o kɛlɛ boloda o kɛlen bololɔ kana sirafara min n'a bɛ wele Twitter olu ye nin kunnafoni in ka o jɔ yamaruya ye o fana kɛlen Nigeria jamana fana ye a laɲini k'a fɔ Twitter a tɛ laseli kɛ olu ka jamana kɔni kan bilen fo ka taa fɔ daduna kumaw la ka bɛn sɔrɔ u kow bɛɛ lajɛlen na kunu lajɛrɛba kɛla Congo Brazzaville lajɛrɛba farafina camancɛ yan fan o jɛkuluba fɛ République démocratique du Congo ka taa se Centrafrique ani Angola fo ka taa se Congo ma ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan kumaɲɔgɔnyaw b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Tchad jamana ma nin jamanaw kɔni y'a lajɛ k'a fɔ olu k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan Tchad ni dɛmɛ min ka kan waati kofɔlɔ in kɔnɔna la walasa camancɛ fanga baara in a bɛ se ka kɛ sababa kɔnɔna la cogoya minɛ o dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin Tchad ma nka o fana ye u dantigɛ ka kangari ka o da camancɛ fanga maaw ye Tchad k'a yir'u la k'a fɔ u k'u dija kalo 18 mun lahidu n'u u y'a ta jamanadenw ye u ye kalo 18 min lahidu ta diɲɛma bɛɛ lajɛlen ye u ka u jilaja kalo 18 u k'a labato walasa cogoya minɛ jamana min ye Tchad ye a bɛ se ka segin ka na démocratie o bolo kan cogoya min na farajɛla kunnafoniw na Donald Trump maaw yɛrɛ hakili la ko n'a kun bɔra jamanakuntigiya la a kunkan tɛna mɛn bilen a kumakan tɛna mɛn nka o tɛ a ma ɲɛ mun kɔ bɔlɔlɔkana min n'a bɛ wele Facebook kɔni y'a jira k'a fɔ Donald Trump tɛ laseli kɛ olu ka bɔlɔlɔkana kan bilen fo ka taa se san 2 ma Facebook y'a jira k'a fɔ nin ma kɛ gansan Donald Trump a bɛ kunnafoni o kunnafoni bila bɔlɔlɔkanaw kan a kunnafoniw bɛ kɛ sababu ye ka balawu masiba k'o de nati buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Facebook di y'a to ye na ko Donald Trump bɛ taa ni ka segin de kɛ kunnafoniw kan walima ka kunnafoniw cari bɔlɔlɔkanaw kan kunnafoni minnu bɛ kɛ sababu ye ka maaw bila ɲɔgɔn na awa olu bɛna fu siri Donald Trump ka laseliw la Facebook sanfɛ san 2 tɛmɛnen a bɛ segin ka na nka n'a ma falen ni a nana hali bi o kelen in no min ye o kunnafoniw ye min bɛ Donald Trump ka sen bɔ olu ka bɔlɔlɔkana kɔni na bada Donald Trump a ye kuma caya a jira k'a fɔ nin ye bingani de ye ka ta ka ɲɛsin ale ma Facebook maaw fɛ bingani min kun wɛrɛ t'a la ka ale makun walasa cogoya minɛ ale kunnafoni kana se ka sɔrɔ lamɛnnikɛjɛkulu foli ye aw ta ye dan tɛ foli mun na nin bɛ kɛ anw ka kulu selen cɛncɛn kan bi sɔgɔmada in na o tɔ la an na kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye waati nataw kɔnɔna la tile hɛrɛ a bɛ Ala bolo yala bɛ file balawu ma bɔ a la hakɛtɔ bɛ a kan Salala Mohamed